أو يسير بسبب دبنانا سيلمي جيونا لفلي نومانك سبب تبكومي نيما كبكورانك لنا في قتاسي سبب تبديلا نيما كبكاري سبب ديلا. Assalamualaikum warahmatullah. Ame foli kandi an lajɛbaga cɛman na musoman kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan. Ni ye anw nalen ye tuguni n'an ka émission mandi ye n'an b'a fɔ ma ko musow ka kɛnɛ. An b'a fɔ aw ɲɛna aw bisimila ni kɛnɛ dumanba in sanfɛ min bɛ latɛmɛ alamisa o alamisa nɛgɛ kanɲɛ 19 tɛmɛnen kɔfɛ ni sanga buruburu 30 ye. O la aw kana ɲina ka aw woni an ka compte YouTube n'an ka compte Facebook sanfɛ walasa ka se ka ni video in bɛɛ lajɛlen sɔrɔ. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا من مسلم هو بلا جنب هو بلا جنب برجدا كن يا كفرت بني مسوق كنيا ولا سيرا ما بلغرت بني هو كريشيا ولا تنبلي الوقت دوري وانبلي وتمي جبه سوي الصوب سوالي أخونا نعرف نسي أكادي كوجي ولا خافونينا وسوالي فين باري ولا نيتو ديولوب عملو دا عمل متبما بود ديولوب ان شاء الله اما فولغانا مفلو السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله تعالى وبركاته. بسم الله ما نجا بابا بلا جينا في المواتينا كان يلا من سبحانه وتعالى كي يرفو كي ولي مانجا ما سينا سنا ولا وجاي ولا امنا كيشون تمو انا من متبالا وري سبالي جمع en plus de ça elle n'a pas fait les jumeaux. الحمد لله. الصبر هو من أسماء الله الحسنى. سبلي على تقدري لا تغرج على طول بكم كنتلا صبر بالا ما دون أفو سبلي في هرم دكتور مباري سبلي على الله تعالى على الله تعالى مباري وكفى لو يوم نيجي دون فنا خبرني أنا بفاي كونكم أخو فاصبروا كما صبر أولو الأزم من الرسل kiga sabali ina fo na mo sabali la chugo mina ina fo ul azm sabali la chugo modrum to fora no ye muhammad sallallahu alaihi wasallam nuh alaihi salam isa musa ibrahim kiga sabali ina fo ul sabali la chugo ala ba faina tuko aw wasbiru wa ma sabranka illa allah wa la tahzan alaihim ولا تقوا في ضيق مما يقولون كيغا دو سباني تيغا دو ركما ابيك علي الله سبحانه وتعالى ركما ابيك الله سبحانه وتعالى ركما في قولو كيغا نا ايه لاتي كورو كولا الله كنت الى فعالين تو يچو والى ني ايه لا كورو فنا كيه لا فين تو دولا وكا فين دبا جوكو كان كيغا ني ايه سلام ni mo ko kiga to toi la fora ko sabali ka ke ni se tu me e ni tasana me comme c'était ni no ti sabali fe sabali ni se tu voilà famo de do ala ka sallallahu alaihi wasallam an ka ya kemi mesi ni yana do ra ko tin no ko ta ka mo ala ka so do na amaka ala ka tara abo ala akoko ala ka na bo ale na minna ni tu ya on do sisa mogo je du ko du no ga ta la ka du ko madola ama tasara ala walma anna ma da ala kira wala ka tafano fo ala kira ma tasara kili wa ama e domina ama kama ke domina amu do fara ka kila wala ta ala kunia yi te mu obo ka fike mu obo no bo ali ka su domina ki ba su ko sa do le ka siki no nya ni ke sai ke do shala fo andula semela figa sabali wala naso ala ka kuma sabali au ko ko islamia te mutina figa sabali Seda sabali kalite o kachana mina doni fo ala sabali bari wa korelo komi fereli wa kolonu komi ndu sabu ala balaa ko ika sabali kojugu ni kojugu do nale ni sabali na o temene ko fe ka bi sabu ala khawf ka sabali sanya kola
الصبر على خسارة كي كسبلي خسارة والصبر على الطاعة نفرق كسبلي كي كسبلي إلى فوق ni kile ka far sisan si bɛ ka sun bɛ ka digi la mais i bɛ ka sabali ka ala ka i bɛ ka sun ka i bɛ ka sun seli ni fɛn ninnu i bɛ k'a bɛɛ lajɛlen i bɛ ka sabali k'a kɛ o tɛmɛnen kɔfɛ sabula degun ko ka sabali degun mais wa sabula ala tɔlibu seyi ka sabali fɛn dɔ ɲinini la kuranɛ ko dɔɔni ɲini i n'a fɔ dɔɔni ɲini dalil memang ambulu ulola wala nabulu wanakum ala wakaba alla jaral bi shay'in fenola min al khawf sayamuluna stranjat ke kudola wasayamuluna ka annasraula okofe wal ju'i an kum wa naqsi min al amwal ani an nafulukan ula nafulukan am wala kal alla jaral wal anfusi ani ni bola c'est-à-dire ina fo ni i fasara walma i ba fatura walma teri do fatura walma banno do fatura aw ko fe wal samarati an yiri do ina fo ga furu ni fenu ako muhammad wa bashir sabiri ko ka sabal baqul da ni sonja mais fi ana sabali ni saballa ni watu mo ba fo ki ga sabali ni sabala donne ba وعمل الثاني سوى لفني كان بيرسي يدرس voilà وقتي جانو عملنا كده وقتي جانو انا رسالتي donc il est clair ان انا بلاجي جو هلا كده فانا فاول فاميا الا فاينتم الذين اذا اصابتهم مصيبه اكو او سوال بقى ني تورو دو سو وبفوبا فو قالوا ان الله انا لله وانا اليه راجعون كل فيمر على يوم بيسي على دين أولئك لهم مفل عليهم صلوات كشيبوكا من ربه كبو ما ورحمة عنين وأولئك هم المهتدون قل لي كنا معي سيدا ما سبب سبب فهم سبب أستوام سوء أو سوء ما سبب فرسو كنا والما فكودو كريلا سبب kana ita ke parce que school sebe la sabali ke iga ke ala kam ke mana ke jogo do no biya e fan do me kine inshallah sai da me kuma dima ne chugo alhamdulillah ama jiya ka fo ay na ko bari solo ko to go bi sabali kuma ina ko fo ko sabali kaji la ko fo ne tukun ko la patience est dure mais la récompense est pure. Sabali yakuna, mais a récompense akadim diwa. Ay sabali ko sabali kan. Ala ko akone ba kono ko fasbi sabran jamila. Ala kuma ci mo bari fu sabali ka akone kono la. Akuma na sabali shi bi kono ton an kono ton. Wayira na kan bela jirina sabali. Ala Allah subhanahu wa ta'ala da sabali. Sai da alka da dubulenka mado bi wali usibu kafiru wala saballa ko tu ma même ça on a clair ko jugu fana bitu ala saballa mun ti saballa ala ko saballa ala buluto ala uki ayu to ichugo ne ifana wuto inoti mo bala be kana mo ngo ka bi baba ko fe ni na wala dabali fe ila saballa ko ti ga to ala taala bela jele ni lora to ni ko roy so mo fada ala ti ku fo ke gasa ki bo ala ti ku fo ke gasa voilà ola ko akla ga fo muso fere ni na ko kere na ko muso ri ga sabali muso ore sabali ba ga wo ore mu ba ore fene muso ni ma sabali isi ga furge muso ni ma sabali isi ga dugla il faut avoir la patience ni patience que l'inchallah yo ko be la jiri développer ya émission c'est doni na figa sabali doni ni fle wakati jano ngai figa sabali de ka doni ni don baga fa be muntemna alka dangam karamo bawma mu dalu wani ne mayala doni no ku wiya di alama kana kunna doni kani anta kala jenu ya fiena uye sene ka ubafena ma usabali law na beauty na hera kona
kuma ni jɔn ma dɔn ko bi kun bɛ se donc f'an ka sabali de a bɛ k'i la bi nka sini min bɛna kɛ i t'o dɔn ko k'a fɔ ne ko ko bɛɛ lajɛlen bɛ sabali de bolo a ye sabali a ka to Ala subhanahu wa ta'ala ta la wa kana birisi fɛnɛ dɛ inshallah Ala bɛna o de compenser yan émission selen a kuncɛyɔrɔ ma an b'a fɔ ko bɛ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh aw k'an bɛn kɛnɛ wɛrɛ kan. nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jamukan na o la an b'a ɲini an lajɛbaga cɛman na musoman kelen kelen bɛɛ fɛ jamana kɔnɔ fo ka taa se jamana kɔ kan u k'u sogolen to an ka pajiw la Facebook YouTube fo ka taa se TikTok ma walasa an ka jamukan nataw olu kana fɔ aw kɔ aw kan bɛ sigida nata la